Sabu tɛ tɛ ni sabu tɛ. Tɛ ni sabu tɛ tɛ ni sabu tɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ bamananw ko ten ko ko tɛ diya ni sabu tɛ. I n'a fɔ jurufɔ kɔnɔ yɛrɛ b'a la ni k'a fɔ fɔ cogo min na, n'i ye ɲɛnamaya fɛn fɛn diyalen ye sabu, n'i ye ko ko yɛrɛ fana goyalen ye sabu, n'i ye ko min yɛrɛ fana dilannen ye sabu, n'i ye ko min yɛrɛ fana tiɲɛnen ye sabu. An ka sabu ɲumanw bi wulada in na, an b'u sɔrɔ ni k'u fo ni ka waleɲuman dɔn k'a f'u ye k'u ni ko k'u dan k'u dan farima. Amadu Ture bi wulada in na, karamɔgɔ Aji Papa, an b'a sɔrɔ ni k'a fo. Minnu yɛrɛ fana b'an lamɛn bɔlɔlɔsira ninnu fɛ, nka nansarala kɔni, farafinna den minnu bɔra ni ka t'u sigi nansarala, bamanankan na dakurunya kelen, an ka tunkarankew, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ u ye k'u danga se arajo Arc-en-Ciel fiɲɛ sira mandi sanfɛ 89 tomi buruburu kelen. Amadu Ture, an b'an dɛmɛbaw an'an dɛmɛ dɛmɛbaw, an bɛ foli di u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma bi wulada in na. An ka ko dilan mansaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. A ye filadugu samani tɔnɔ dɔ ye, n y'a ka kalanden kalannen dɔ ye. Nin fana bɛ cɛjuru in fɛ i n'a fɔ filadugu samani, a bɛ donsow la dusu i n'a fɔ filadugu samani fa tun b'a kɛ cogo min na. Kɔrɔ ye dankɔrɔba min sigi so bi kasarokaw fɛ filadugu marena kɛrɛfɛ, kɛrɛnkɛrɛnya na Kita mara la. Cɛkɔrɔba ye ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔ jugu tɛ na. An b'a denkɛ jigi Jakite, an b'a fɔ bi wulada in na, yɔrɔ ale fana kɛra fa kɔ ye. Cɛbilen bɛ yen, an bɛ nin bɛɛ fo k'u ni ko k'u dansɔgɔ. Wulunin dɔ bila ko tɛ diya ni sabu tɛ. Ne m'a tɔgɔ fɔ, mɔgɔ caman t'a dɔn ko filadugu samani ka kalanden don. A bɛ kɛ maa caman yɛrɛ hakili la ko filadugu samani yɛrɛ dɔnkili da kan don, sabula Musa Wulen ye filadugu samani dɔnkili da cogo ta ka tila k'a juru fɔ cogo ta. Kabako ni sabu tɛ. Maa minnu bɔra ni k'u sɔgɔ arajo la sisan, arajo ye Arc-en-Ciel ye ka bɔ Buguni yɛrɛma kɔnɔ. Bakari Sangare namara faama, ne bɛ yan bi k'aw baro ni ka aw la nisɔndiya. An b'an ka jinɛtigiw fo kɔnɔ, jinɛ ɲuman tigilamaw de ko don, minnu ye ko dilan ni jinɛ. Nkɛ jinɛbonda 330 tigilamaw, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo ni k'u barika da nin kɛnɛ in kan. Amadu Ture, kolonkolonba jata tigilamaw, bɔrɛjan jinɛtigiw, solomana jinɛtigiw, batugu ne tigilamaw ka ca, u ka ca kojugu. Mayimuna tigilamaw, gafure tigilamaw, bi an ka foli y'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ta. O ye jinɛtigiw de ko don kɔni, magoɲa jinɛtigiw de ko don. U danga se arajo Arc-en-Ciel fana sira mandi kan bi wulada in na. ko tɛ diya ni sabu tɛ. An bɛ Bugunikaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ni waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya na, an bɛ foli ta k'a di ka k'a fɔ an ka donsokɛ ma Masabilakura lɔnni kulu sanfɛla ye bi Sɔgɔni Segu Jan Baterena ko de Segu Kɔnɛ de ko don Sɔgɔnikaw ka danni sanji an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ka denkɛ Toroba yɛrɛ fana sɔrɔ ni ka fo bi wulada in na ko bɛɛ lajɛlen ni ko ko dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. Amadu Ture ka k'a fɔ halisa ni Musa Wule bɛ ɲɔgɔn fɛ Filadugu Samani ka kalanden kɔnɛ. An t'a lajɛ an ka donsow laɲini wa Tuninkɔrɔ degun degunbaw ani Tubakɔrɔ degun degunbaw kɔnɔ ngurunna talo lɛn fana soso fana kɔnɔ jinɛjuguw barobaw kɔnɔ Amadu Ture an k'u laɲini dɔɔnin k'a lajɛ ko jɔnni ye donso ye bi wulada in na kɔnɛ n'o tɛ an ye donsow baro Bamananw ko ten ko tolon fa yobo yaba k'i k'a bila dɔnbagalajɛ la kɔnɛ yan'an bɛ fɛn o fɛn kɛ i k'a fɔ ni donso jɛmu in kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnya na dankun kɛnɛ kan yan an b'a fɔlɔ ni donsow de ye fɔlɔ. Dansɔgɔ. An ka muɲu an ka sabali tɛ baro ye tɛ kuma ye siga t'o la jamana bɛna bɔ dugawu ma suya mɔgɔw banna lɔnni mɔgɔw banna la bolo pepe k'an ka seguba segin ni kiyama ala sago na mɔgɔ cɛman la sa ne kɔnɔ dɔ fili ne kɔnɔ banna dansɔgɔ cɛ lɔnni mɔgɔ bɛɛ wale kelen kelen ɛ jiwoyo tuma ni tɛ so tuma la ɛ moriden kalatigi dɔ lalen bolo ɛ diɲɛ bolo a diɲɛ tɛ bara banna dansɔgɔ cɛ mali cɛden ni muso de bɛɛ k'i muɲu bɛɛ k'i sabari ɛ diɲɛ bolo an fa diɲɛ tɛ bara banna kɛ mamu man kan di ma dansɔgɔ nkɔnifɔ sɛmu jula ka sabari yan ye kalannen ye ma kɔbɔ an ye baro an ye barabana kabako kalanden tɛ karamɔgɔ ɲɔgɔn ya fo ka diɲɛ fa dibi bɔngɔlɔba samulɛ jɔgɔsan samulɛ barabara samulɛ kalanlelu mankan ye jagasi yo la la i ka dubabu kɛ kalandennu yala bolo jagite samulɛ o bɛ diya n ye. Ka Seguba ni fo ko barika ka t'i ka ya Seguba ni fo nkɔni fɔ Seguba Mali aritisi denni fara mɔgɔba kan an mana bila min na bi a fa to n ye ka tuguni an ye kalanden y'an ma ko lɔn dɛ cɛ diɲɛ baro la diɲɛ tɛ barabana kɛlɛ sinbo ni tɔgɔma jɛma ka siranyɔrɔ fo ko barika nkɔnifɔla la siranyɔrɔ ka siranyɔrɔ jula le siranyɔrɔ donsolen fara donsoba kan manden ni biriko ni gadugu ni arabala ni sabula filadugu sanfɛ ni bara tɛ aliya donso kɛ ni donso farini bɛ yɔrɔ la kelen kelen an kɛlen kalanden kɔnɔ ye an tɛ se kuma la an b'an jigi kɛ nkɔnifɔyɔrɔ ye fo ka diɲɛ ban. Musa Wule diɲɛ sigilen bɛ jigi in de kan Bamakɔ danga la dɛ. An kanubaa minnu bɛ yen an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo fɛn o fɛn n'o b'a la ni k'an lamɛn bɔlɔlɔ siraw fɛ Sayɔn Sidibe bɛ yan fo i la an b'a fɔ a ye k'a ni ko donso don Kadi Lasira aa kabako Kɔnɔwarɛkaw fɛ yen bi kɔni Abidjan nin ye fakɔli ye Koroma musow kɔni an b'a fɔ ko ne ko k'a dunya Kadi Lasira de ko don. Cɛ Maliba kɔnɔ waliju dɔ la dɛ Cɛdubabugu sirama siramakan tɛ so siramakan salen siramakan ma ban Mɔgɔ y'i ban mɔgɔ y'i dɔgɔyara saya bɛ ka ban mɔgɔɲɛmaw la dɔɔni dɔɔni saya bɛ ka ban donso dumanw na dɔɔni dɔɔni o kama n'an sigira jɛmukan in na waati caman an bɛ to munumunu salow la ka hakiliw munumunu Ka ko kɛrɛ ni kɛrɛw filɛ, k'an kɔ filɛ ni k'an ɲɛ filɛ, an bɛ cɛw ɲini, cɛ dumanw kɔnɛ, ko dilan mansaw kɔnɛ, minnu bɛ se ka kɛ i n'a fɔ Mohamed Kadafi y'a kɛ cogo min na kɔnɛ, minnu bɛ se ka kɛ i n'a fɔ Taden ni Baroden Dramani Dunbiya Dɛkɔrɔ y'a kɛ cogo min na kɔnɛ. An bɛ foli bila mama ye. Fɔ kɔnɔ kana mɛn ka bɔ biriko he biriko siri bɛ fila kan ye ka bɔ biriko dala sa tɛ ni bara tɛ ŋɔnifɔ misawule ɛ diɲɛ bara diɲɛ tɛ bara bana la kɛlɛ sinbo ni kuma cɛ ma. A ye micro datugu, a y'aw ka micro ninnu datugu. Janjo lɔbuya kuma tɛ donso le magana donso le la donso kulubali le tiro la donso le itolo malo mankan nɔ donso le. Fɔ kan. A mana nin yɔrɔ fɔ yɔrɔ yɔrɔ walima kun tɛ bara in ta ye fitiri wale fɛn sɔn tɛ donso n'an tɛ bɛ hakili jigin mɔgɔ ma ka bɔ bɔ kɔ An bɔ. ɲuman tɛ bɔ bɔ a diɲɛ bɔrɔ la fa diɲɛ tɛ bara banna. A bɛ ka mugumakan bɔbɔ min ko fɔ nin ye, mɔgɔman bɔbɔ ka bɔ mandenkaw fɛ yen. Amadu Ture, ɲinan san in ma diya kosɛbɛ walahi. Dankɔrɔba, dankɔrɔba, dankɔrɔbaw, ko dilan mansaw, donso dumanw, donso dumanw caman ye nɔngɔn nin waati in kɔnɔ. Karamɔgɔ Modibo Kulubali, i dansɔgɔ. Karamɔgɔ Modibo, kanu diyara n ye kojugu. I b'a ye waati dɔw la ka nin kɛ ni ka aw la nisɔndiya, ni ka hakiliw yɛrɛ fana nabolo, ni ka dusukolo kura yɛrɛ fana don aw la, a kɛcogo ɲuman b'an kɔnɔ, nka mɔgɔw b'a la ka dɔgɔya. I ka di wa? E bɛ min fɔ, ne t'a mɛn, nka ni ne ye min fɔ, e b'a mɛn. A kɛ kun ye walasa i ka se ka fɔli duman ni dɔnkili duman ani barokan duman min b'a kɔrɔ, e ka se ka se k'o ɲuman sɔrɔ k'o lamɛn ka ɲɛ. Diɲɛ ye kabako ye wa, diɲɛ in yɛrɛ fana ye tilema suma yɔrɔ ye. Nka farati denkɛnɛ, n'i bɛ ɲɛnamaya fɛn o fɛn kɛ, e k'i jija bani, i ka kɛwale dɔ to dugukolo in sanfɛ yan kɔnɛ. Bi wulada in na, an bɛ directeur fo, Aba Jakite, donso don. Nkɛ Amadu Ture, hali ne a y'a sɔrɔ ntɔrɔma faga donso tɛ, zonzan faga donso kɔni kan ka k'a ye. Ɔ, n'o yɛrɛ fana si ma se ka k'a ye, ɔ, est ce que gabugudala donso tɛ wa? Bari sabula 10 heures waati, n'ale y'a yɛrɛ sɔrɔ yan dɔrɔn, a ka donsoya de bɛ kɛ gabugudaw la o waati kɔni. Ko ne ko k'a Jakite. Wadiya bara diɲɛ tɛ bara bana Dansɔgɔ. Karamɔgɔ lale ala bolo nsifu jɔ lale waliju fama lale ala bolo cɛbakɔrɔ lale dugu la finkuna jaga sa tɛ jɔn to la kun sanba sa tɛ jɔn to k'i bɔlen makan sa tɛ jɔn to k'i ye saramari Ayi. sa tɛ jɔn to ko den sɛma i bolo sa yɛrɛ tɛ mɔgɔ to la k'i ka di diɲɛ ye Ayi. o kɔnɔ tɛ sifu kunare ti laban. Musa Wule, kuma siga t'i ka nin kuma in na. Saya tɛ jɔn to k'i bɛ se, k'i bɛ baara min na, k'i bɛ se a la. Saya tɛ jɔn to ko se i ye. Saya tɛ jɔn to k'i ye dɔnnibaba ye. Saya yɛrɛ fana tɛ jɔn to k'i ye mɔgɔ ɲumanba ye. Saya tɛ jɔn si to k'i ye mɔgɔ juguba ye. N'o tɛ, Baya den Madu Sangare tun man kan ka tunu, a n'a ka ɲumanya ani a tun bɛ baara min fana kɔnɔ, ani o ɲɛdɔn tununa anw na. E ka dɔn k'a fɔ Toba Sedu Tarawele fana, a fana tununa. Ɛnza Kɔnɛ fana tununa anw yɛrɛ fana na. Mugumakan bɔbɔ dankɔrɔba in fana tununa anw na. Kalabankaw ka Burama Bagayoko fana tununa anw na. E ka dɔn, an bɛ se k'a fɔ ɲinan san in gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, an b'a di kanuba ni lɛdɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo. I ka dɔn k'a fɔ nin tun ye an ye filadugukaw ka gun kan bi wulada in na. An bɛ filadugukaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ye bi. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na, an bɛ kasarokaw sɔrɔ ni ka u fo ye bi. Bubuso bɛ yen, an bɛ karamɔgɔ Bubuso, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ Dagow ka kunti nɛgɛ dɔ fana don, donsow ra gɛnkurun ne kɔni Boboso, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ yɔrɔ dankɔrɔba in, an ma deli ka ɲɔgɔn ye, nka an kumana nɛgɛjuru siraw fɛ. Ala ni karamɔgɔ Jigi Jakite, ale ye sababu la, a ye layidukanw ta Bakari Sangare namara faama yɛrɛ fana ye, ko ni Ala sɔnna a ma, n'an bɛ ɲɔgɔn ye don o don, ko Ala k'a kɛ hɛrɛ camanw ye. O don, ne de ko a ma, n ko n'an bɛ ɲɔgɔn ye don min na, n ko mago bɛ komo julagbɛ ni komo dabarajɛ wula kɛra sokɛ kerekentan ni ka jurɔ kuru i n'a fɔ finikan kalan. Nkɛ e b'o dɔn wa? O ye sogo min ye, a ɲama ka bon kojugu. Nkɛ n ko namara faama b'o fɛ. Amadu Ture, i ka dɔn k'a fɔ an bɛna yɛlɛma don, i ka dɔn ka yɛlɛma bolo don fɔli bolodataw la. An bɛna san yɛlɛmaw kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya na Laadala ko min bɛ an fɛ Buguni yan, an bɛ se k'a fɔ Bɔlokaw fɛ yen, Bɔlɔkɔrɔ kiribadenw, Faju dɔgɔw n'a dɔgɔw, u kɛlen bɛ ka wele bila bɛɛ ma, u kɛlen bɛ k'a jira bɛɛ lajɛlen fana na u ka laadala sanyɛlɛmaba min ni a bɛ kɛ ko ɲinan ta sera tuguni. An ka taa baro kɔnɔ, an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ka don fɔ aw ɲɛna, fɛn minnu ni fɛn minnu yɛrɛ fana bɛna kɛ a kɔnɔ, k'olu fana da aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen tulo kan. Aw ni ko aw dansɔgɔ. Yarɔ an tun bɛ association Jigiyabulon secrétaire général Seyidu Alifuseni Konare DJ furukɛ Bugunikaw burankɛ, an tun bɛ ale ka denkundi kɛnɛ kan bi Bamakɔkaw fɛ yen. Yarɔ depuis sɔgɔmada in na 4 heures du matin, ɔ an wulila k'an ɲɛw ko, ɔ k'an kunda yen kan kɔni, ɔ an taara denkundiw kɛ bonya ni karama kɔnɔ ka segin ka na. A kɔni fɔra ten, u ko anw ma ko anw tun ye favori ye, nka a yera favori cachéw yera baro kɔnɔ. Amadu Ture, an ɲɛ b'a la Jigiyabulon kɔnɔ, Seyidu Konare ale kɔni ye sira kɔni siɲɛ k'a bila sa, nka an fana kɛlen bɛ ka an ɲɛma da k'an tulo majɔ. Ɔ maa caman kɔni bɛ yen, an kɔni t'a dɔn ko ninnu kɔni bɛ cogo min kɔni na. Ɔ n'a ma ɲɛ ko Zumana Fɔnba ko a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ, ko favori cachéw bɛ a la, n'a ma ɲɛ ko favori cachéw bɛ a la, ɔ ni an ma ɲɛ k'an bɛ wele dɔwɛrɛ la nin kɔfɛ, ɔ o kunnafoni ka kɛ kunnafoni jɛlenba ye, a ka kɛ kunnafoni jɛlenba ye. Han, aw ni ko aw dansɔgɔ. Association Jigiyabulon maaw, ni nin fɔlisen nin mankan mɛnna dɔrɔn a bɛ hakili jigin olu la. O association Jigiyabulon maaw, san o san u bɛ to sɔn ka festival belebeleba min bɛna bɛn k'a fɔ Bamakɔkaw fɛ yen, Palais de la culture Amadu Anpate Ba la. An ka donsoya kɔrɔma ye fɛn min ye, donso den n'a ba, somaw, domaw, jinɛtigiw ni k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na fo ka taa se donsonkɔni kanubaw ma. Donsonkɔnifɔw yɛrɛ fana ka ɲɔgɔn kunbɛnba dɔ fana kɛnɛ don. Yarɔ ɲinan ta sera, u y'a jira k'a fɔ ko février kalo nata, ka daminɛ o tile 20, tile 21 ni ka taa kuncɛ tile 22 ale la, ni Ala sɔnna a ma, k'o na kɛ nin festival belebeleba in tako 10nan ye, 10e édition. Yarɔ u ko ten ko ka wele bila Buguni a n'a nɔkanduguw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, Bugu kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni région bɛɛ lajɛlen, donsow kan ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu, i n'a fɔ an b'a kɛ cogo min na ka kɔrɔ, an ka taa nin festival belebeleba in kɛ ɲɔgɔn fɛ bonya ni karama kɔnɔ. Nkɛ yarɔ kunnafoni tɔw bɛ kɔrɔ, n'an y'a daminɛ ni o ye, an bɛ taa Balakɔrɔkaw fɛ yen. Balakɔrɔ Seyidu ko ten ko ka da Buguni a n'a nɔkanduguw kelen kelen bɛɛ lajɛlen tulo kan, teri sira ni sinji siraw, balima siraw, jɛɲɔgɔn siraw, somaw, domaw, wayibaw, donsow, fo ka taa se k'a fɔ ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen kanubaw ma, ko ka daminɛ nin kalo tile 25, 26, k'a dɔn k'a fɔ o na kɛ u ka sanyɛlɛma daminɛw ye. Yarɔ kalo tile 25 sufɛ ka dugu jɛ 26 la, o na kɛ kɔmako belebeleba ye. Tile 26 sufɛ ka dugu jɛ tile 27 la, o na kɛ kɔmako yɛrɛ fana ye. Tile 27 yɛrɛ fana sufɛ ni ka dugu jɛ tile 28 na, o na kɛ donsonkɔnifɔ belebeleba ye, i n'a fɔ kɔrɔlen ko laadalako la a bɛ kɛ cogo min na. E k'a dɔn k'a fɔ ɲinan ta wele o bilara mabakaw ka kisi kɔnɔ ale ma, Seguba Tarawele, afuden kɔnɔba, diɲɛ lamini kɔnɔba kɔnɛ. Ni Ala sɔnna a ma, ɲinan ko ale bɛna taa, i k'a dɔn k'a fɔ nin sanyɛlɛma belebeleba in, ale bɛna taa ni ka taa la ɲɛnamaya i n'a fɔ kɔrɔlen ko a tun bɛ ka kɛ cogo min na u fana fɛ kɔnɛ. Aa kabako. Dansɔgɔ. A ye kuma ɲɛmajɔ dɛ, wulu min ye sogo minɛ. Ne ye Seguba Tarawele. Kelen min ma sogo minɛ, dakuru ɲɛ. Nin ye gosili daminɛlen ye sen min na ka yɛlɛ sanfɛ, ou bien an ka daminɛ sanfɛ ka jigin de. Nin ye donsow ka ntana, nin ye donso ntana. Nin don donso tana bɛ fɔ fɔ cogo min na, Sekuba Tarawele a y'a laɲini k'a kɛ o kɛcogo in de la. E k'a dɔn k'a fɔ a ye mun kɛ? A ye karamɔgɔ Umaru Nɛgɛba Tarawele, a y'a lawuli k'a jɔ, ka Ɲarakɔkaw ka Yayaja bɛɛ faga Yaya. A ye nin donsokɛ fila lawuli ni k'u jɔ. Donsokɛ in fila wulilen k'u jɔ, a ye ntanan de kɛ ni k'u laɲini. Nka o b'a sɔrɔ a ye sira ɲini, k'a dɔn k'a fɔ donsoba fɛ, sira ɲininen kɔrɔ kɔ donsoba fɛ, a bɔra ni nin sira in ye, a bɔra ni k'i jɔ ni ninnu ye kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛna. Donso fila in di ne ma. An k'a lamɛn a ye min f'u ye. Mande ka kan gɛrɛgɛrɛ la kɔni, ani donsokɔni juru wɔɔrɔ in na, denjuru ni sanbajuru ni bajuru kɔni. Nin kɛra Bɔlɔkɔrɔkaw ka sayɛlɛma senfɛ kɔni, Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen kɔni. Ko nin Sekuba Tarawele tuguni, ko nin bɛna segin tuguni ko ka na, k'a dɔn k'a fɔ Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bɔlɔkaw bɛɛ lajɛlen ye, donso ni somaw ni domaw ni wayibaw, a ka bɛɛ lajɛlen ka k'aw labɛn a ka Sekuba Tarawele kɔnɔ. Donsow, aw b'a kɛ kɛcogo min na ka kɔrɔ, ka k'aw labɛn a ka Sekuba Tarawele kɔnɔ. Aa, ne ba, aw bɛ min fɔ ne t'a mɛn o, barisabula fɛn dɔ de bɛ telefɔni in na ni k'a di, i k'a dɔn k'a fɔ mixeur ma, walasa a ka se ka fɔli ɲuman ka di, a ka kumakan ɲuman, aw k'o fana lamɛn. E bɛ ka min fɔ, ne tulo tɛ a la. Telefɔni numéro filɛ nin ye, i k'a dɔn k'a fɔ écran sanfɛ, live sanfɛ. Ni maa min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la, i bɛ se ka telefɔni numéro ta, i bɛ tila i bɛ n wele. Ni ne ka nana nin f'i ye Wasolo, kɔnɔntɔn don Wasolo, kelen b'a jɛ. Marasa ye saba ye Wasolo. Nka n b'a ɲɛf'i ye bi, i ma donsow natɔ ye gurupu gurupu wa? Wa n tɛna na o nacogo rɔ Wasolo yan. An bɔ. Nka a bɔra Madina dɛ, a bɔra Masina ka na misiw kɔ Lajinɛ. Lajinɛ y'u sɛnsɛn ka na, u ye ba tigɛ, u dara Wasolo yan. U ye Samori kɛlɛ kɛ n'a ye, o ma bɔ yan. Samori nana ka taa ka fulaw to yan. E bɛ se ka sɛbɛn. Dɔw tora yan, minnu tora yan, olu ka ca ta. E bɛ se ka sɛbɛnni kɛ walasa an ka se k'a faamu. I bɛ se ka sɛbɛnni kɛ walasa an ka se k'a faamu. Donso i ka sitana boli. Umaru Nɛgɛba, e ni Ɲarakɔ Yaya, n b'a fɛ k'a fɔ aw ye, a y'a tulo mada a fɛ. N tɛna de don, ne nana kalan Wasolo. Ɲɔgɔn tɛ nkɔni tɛ yɔrɔ wɛrɛ ta dɛ, i b'i balola la k'i ta ta ye. Nkɔni de ye fulaw ta yan. Umaru Nɛgɛba wuli ka yɔngɔ, a ye wuli ka yɔngɔ, a fila k'a tɔgɔma ne kɔ, n b'aw sɛnsɛn dɔɔnin. Ala ɲɛnafɔkɛ y'a danfɛn ni filifɛn yaya. Umaru Nɛgɛba nana fɔ ɲɛna, an kan k'i ba wele nin yɔrɔ rɔ. Ɲinɛ ye baara min kɛ ka bila dɛ, anw ye dɔ dɔn a tɔnɔ na k'a sɔrɔ an ma se Wasolo yan. Muso bɛɛ tɛ sɛbɛ bange. A ka miiri joona, zanburula fila ninnu, Asana ni Fuseni. Maa Wasolonkaw, ni ne nana nin fɔ fana yaya, ni ne nana nin fɔ aw ye, aw ni nana ninnu ka kan. Ni san tun yɛlɛmana Wasolo, donsokɔrɔw tun b'a fɔ ko ka ntanan sɔn. Donso mun ye sɛrɛ ye, mun ye sɛrɛ ye, mun ye sɛrɛ ye, u tun b'olu labɔ k'olu fara ɲɔgɔn kan ko ɲinan ta daba aw la. O sɛrɛ gurupu bɛ bɔ, u bɛ taa warakalankɛ 9 minɛ, a tɛ faga dɛ, u bɛ taa minɛ k'a don juru la ka na n'a ye. Amadu Ture, nin bɛ ka fɔ donsow de ye. Nkɛ Ntanare dun ye wele kan n'o gurupu tun bɔra, olu tun bɛ taa warakalan kɛ 9 min na, o tun bɛ na dankun na ka na kan tigɛ ni k'a kɛ ka dankun sɔn. Ntana tun bɛ fɔ olu ye. Nin tana tariku ye. Ntana ni juruse fɔ kɔrɔ filɛ aw ye. A ma fɔ somaya ye, a ma fɔ mori ye, a fɔra donsow de kan. A fɔ kɔrɔ de filɛ nin. Wasolonkaw, ni tiɲɛ don, a y'a fɔ n ɲɛna. Ni nkalon min ɲɛna yɔrɔ n'a bɔra Wasolo ya, bari tuma ni y'a fɔ ne ye kɔmisana. Nkɔnifɔla kɔrɔba don, nka bi a fiyenen de tun don. Ale tun bɛ dɔn kibaru bɔ ni nkɔni ye. Kabako. Ne sera nɛgɛba ma ta nɛgɛba i la ka ne sɔn warakalankolon la lon dɔ. O kɛra. I tɛ fitiriwale ye. I ni kununko, ne ni bi. E ni kununko, ne ni bi o. Bari i ye n furu siri lon dɔ warakalankolon la. Amadu Ture, e tulo tɛ baro la. Foli ka ɲi k'a k'e ba ye kɛ. Ɲinɛ barika Umaru Nɛgɛba, barika ye dayɔrɔ saba ye. N'i ye to dun mɔgɔ ka so, diyagoya ye barika da ye, bari i m'o ci kɛ. Dansɔgɔ Zankɛ Tangara. Ni mɔgɔ ye fɛn d'i ma n'i ta ɲininen ta ye, diyagoya ye barika dali ye. Siga t'o la. Bari e m'a ɲini o. Ayi. A ye sɔn de. Ne ka bulonni wa, ne de ye nin wolo Mudugu la ka nkɔni kala mɔkɛ ka so kɔnɔ. Ne de ye nin bange Mudugu la. Maakɔrɔba den don. N ye nin bange Mudugu la. Mudugula bulonni ko tɛ, fankelen den don. N ma deli ka kasi suko la ba, nka fankelen sa don ne kasira. Ɲɔgɔn tɛ afu dara maaba, afu y'i da dugukolo la, maaba ma kasi, nka fankelen sa don ne kasira. Ja jigin saya man ɲi. Dansɔgɔ. Bari n ye san 11 kɛ ma afu ye. Fankelen n'a don san 11 nin kɔnɔ, ne dun mɔgɔ muso don, a ma ɲɛji da ne ɲɛ na. O fankelen sa don ne kasira, o de y'a bange. N'o a bilen tɛ fɛn dɔn, a tɛ se fɛn na, mɛ kana to a la dɛ. Sa ka misɛn ka bolo tɛ su a ɲɛ a ba bi. Mɔzɔn, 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 Mudugulakɛ ya mɔzɔn ma foyi di fankelen ma, fankelen ko furu. Dansɔgɔ. O de kosɔn su na k'an to yan, an jatigi muso, n ko a ma, n ko an jatigi muso, kabi tilegan fɛ n y'a k'a kɔlɔsi, kabi sufɛ ka n'a kɔlɔsi, surafana dun tuma na in na, n ko n balimamuso, a ko naamu, kɔlɔsi man dɔgɔ dunan ka ci rɔ. I ye cogo min na, o to ten dɛ. Ala bɛ nin sara don dɔn, o tɛ mɔgɔ ka sara ye. O tiɲɛ. A bɛ baara la, a ni yɛlɛ don. A bɛ ji d'a ma, a ni yɛlɛ don. A bɛ dumuniw di, a ni yɛlɛ don. Taama bɛ ɲini k'a faga senkun kan, nka yɛlɛ ma kɔtigɛ fiyewu. Ni muso y'o kɛ ni kɔnɔna jɛlenya ye, hali ni Ala y'i sɔn kelennin b'i la, mɔgɔw b'o wele. O tiɲɛ. Ko de filɛ. Tarawele. Umaru Nɛgɛba ko filɛ. Ala ye ko dɔ k'e ye, o tɛ kɛ denkɛnin bɛɛ ye. N'o kɛra i ye kaban, tubabu b'a fɔ fɛn ma ko bayi bayi, i b'o kɛ. An bɔn. Ne sera kun kɛ ma tɛ ala ɲɛna ko kɛ ya ya ya, n b'a fɛ ka kuma. Balimakɛ na kuma, ne bɛ ne fana ye. Dansɔgɔ. Ko ni ma dun ka na kuma, n b'a fɛ ka kuma. K'i sɔn ba ɲuman na. N'a y'i jɛ muso ɲuman na, i bɛ cɛw caman jɛ Siga i t'o tɛ la. ni kɔfɛla ye, i tɛ ni ɲɛfɛla ye. O ye milieu de terrain ye, i minɛ man di dɛ. Ayi, i dansɔgɔ Tarawele. Nka n'Ala y'i sɔn ba ɲuman na, ka tila k'i sɔn muso ɲuman na, i bɛ bayi bayi kɛ cɛmanninw ɲɛ, minɛ cogo t'i la. Amadu Ture, an bɛ foli di kanuba ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka donsow fo, ka somaw fo ni ka domaw fo, ka sigi a kan ka dɔn k'a fɔ Kekɔrɔkaw fɛ yen, ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ, nin kalo in tile 25 ka taa se tile 26 ale ma, Kekɔrɔkaw fɛ yen, Kekɔrɔ Yaku denw Batoma a n'a dɔgɔw, karamɔgɔ Vieux Samakɛ Bogolanci ka taa se karamɔgɔ Sinɛ Samakɛ Sidiki, ka dɔn k'a fɔ u kɛlen bɛ ka wele bila kanuba ni ladiyabaw ani jakumaɲɔgɔnw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, u ka laadala sanyɛlɛma min ni u ye a daminɛ Kekɔrɔkaw fɛ yen. I ka dɔn k'a fɔ o sanyɛlɛma in a bolo dalen don ni ka bila nin don kofɔlen in ale la. I ka dɔn k'a fɔ donsongɔni fɔba bɛna ye a kɛnɛ kan, Madu Sangare ka kalanden Madu Jara, ale de bɛna t'i tigɛ bila cɛjuru la kalo tile 25 su fɛ ka dugujɛ tile 26 ale la. I ka dɔn k'a fɔ o kama u ye wele bila kanuba ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, k'a fɔ aw ye an ka diɲɛ an ka taa nin sanyɛlɛma in yɛrɛ fana kɛ ɲɔgɔn fɛ Kekɔrɔkaw fɛ yen. An bɛ foli di Kekɔrɔkaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. An terikɛ bɛ yan, an kanuba karamɔgɔ Bakari Ndaw fana kɛ ni fitinin don dɔnni fana kɔnɔ bi, karamɔgɔ Sinɛ terikɛ don nin waati in na, a bɛ Abijankaw fɛ yen. An bɛ Bakari Ndaw, an b'a sɔrɔ ni k'a fo. Madu Sangare kanuba ba tun don, karamɔgɔ Madani Ture kanuba fana don, a barika kanu yɛrɛ fana kuma na Bakari Sangare namara fama yɛrɛ fana ye. An b'a fo ka terikɛ Sinɛ Samakɛ, an b'a fana fo. Karamɔgɔ SMK, an b'a fana sɔrɔ ni k'a fɔ bi wulada in na, ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. Halisa an ni karamɔgɔ Seguba Tarawele bɛ ɲɔgɔn fɛ. O la bi munfɔ segu ko tɛ. Dansɔgɔ. Umaru Nɛgɛba, Daramani denkɔrɔ bɛ yen, a tɛ taa den ni baroden kɔni Baninkɔkaw ka tile ye. Daramani denkɔrɔ fɛn min kɛ ne ye ka ne sɔn tura duuru, ne ka n woloden sɔn tura naani kunasini o. Dɔnkili da tɛ haramu ye dɛ, tura naani a y'o da bila i ma kunasini o, k'a don ka taa ka taa n'i kɔnɔ jumasi tɛmɛlen ka taa bila a ye. Madani Ture, i ni su. An bɛ jɛ ka halisa ka sira di Seguba Tarawele ale ma. A ye min fɔ Bɔlɔkɔrɔ Sedu ale ɲɛna, an ka jɛ ne ka o lamɛn. Amadu Ture, i ka dɔn k'a fɔ nin fɔli nin kɛra Semanakaw fɛ yen. Nin ye ne selen Turobama yirijugu feeretigi ma kɔnɔ, Bajɛnɛba denkɛ kɔnɔ. I mana ko fɔli. Nka waati dɔw la ne b'a fɔ n ko Jɛnɛba Sedu, waati dɔw la n b'a fɔ n ko Kiriba Sedu. K'i ye dibi kɔrɔ. Somakɛ ni tiɲɛ bɛ Bugunikaw fɛ yan, Somakɛ ni layidu yɛrɛ fana bɛ Bugunikaw fana fɛ yan, Somakɛ ni dalilu dalen bɛ Bugunikaw fɛ yan, Bɔlɔkɔrɔ Sedu kɔnɔ. Nka ale ma ɲinɛ faso in yɛrɛ fana kɔ, min kɛra jigitaba ye. Karamɔgɔ SMK ma deli k'a fɔ kumaso kelen yɛrɛ fana Bɔlɔkɔrɔ Sedu jari ye, Sedu ma diya i ye, turabu su 16 Ala subahana o nɔgɔya ye. Sedu jari ye, Sedu ma diya i ye, kɔmako in yɛrɛ fana Sedu fana b'o ɲɛ, barisabula o b'ale nadon kan na. Nka ale ta tɛ, ale ta a ye kɔni, nka barisabula n'i ko k'i b'a fɔ fɔcogo sugu dɔ la, ɔ nka a ma ɲa, a tɛ ɲa, an b'a fɔ ten. Amadu Ture, ale ye falen yiri de ye, dan yiri tɛ dɛ. Bɔlɔkɔrɔ Sedu kɔni, Bajɛnɛba denkɛ kɔni, Bugunikaw fɛ yan. An ka nin waati laban in, an k'a ta ni sɛbɛ ye dɔɔni tanba, an ka baro kɛ ni denkɛnin ni maaw ye, denkɛnin sɛbɛw kɔni, mɔgɔya jiriw, jiribaw kɔni. Kɔrɔ ye kabako nerikɔrɔba tigi ni siyasiraba tigi ani kɔmajugu tigi, kɔrɔtɛ tigi kɔni, ko ne ko k'a ni kɔ mangosi dalu tigi kɔni. I bɛ tɔrɔlen ma jɛnɛma kan sumuso minnu kɛ i kɔrɔ la. Sedu ya tɔrɔ ko jɛnɛ kan. Amadu Ture, an bɛ Bɔlɔkɔrɔkaw bɛɛ lajɛlen fo ye bi wulada in na kɔnɔ. N'an donna Bɔlɔkɔrɔ ye bi, an bɛ Fajo sɔrɔ k'a fo, ka Walama yɛrɛ fana sɔrɔ k'a fo Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen. Burama Bagayogo bɛ yen kɔni, saya ma bɔ. Sedu k'an bɛ sira la ka na kɔni, ni Ala sɔnna a ma. Karamɔgɔ SMK, n b'i fo ka Welesebugu ka bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la. Bayaba Samakɛ bɛ yan, jeune Baya kɔnɔ. Nka ni Welesebugu bɔra dɔrɔn, a bɛ ne hakili jigin ale la kɔnɔ. Jeune Baya kɔni, solika wuli kɛbaw minnu b'a ɲɛdɔn kɔni, Buguni ni Bamakɔ. Hali bi sɔgɔmada in na 4 heures du matin, n solila ka taa Bamakɔkaw fɛ yen ka sigi ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 16 ye Bugunikaw fɛ yan. Ala ni Bayaba Samakɛ sababu. N terikɛ bɛ yen, n koɲɔgɔn bɛ yen, n koɲɔgɔn ɲuman. N kɛ Musa Samakɛ médiateur kɔnɛ ko ne ko k'a ni ko. Sedu ni ye juru ye bɛnba n tulo bɛ dankɔrɔba dɔ tɔgɔ la Welesebugukaw fɛ yen, munumunu salo la Bakari Sangare namara faama kɛrɛ fila fɛ, nka Ala ma se k'an garijɛgɛ don ɲɔgɔn na fɔlɔ. Daniel kɔnɛ, e bɛ n ka foli fɔ a ye ko ne ko k'a ni ko. Mɔgɔ man ca SM ka mɔgɔ man ca. Baro in bɛ sigi muso sɛbɛdenw de ye kɔnɛ. Baro in yɛrɛ fana bɛ sigi bunadamaden foniserew yɛrɛ fana ye. Nka sabula hali n'i kɛra donso ye ka kɛ donso dumanba ye, k'a ka kɛ diɲɛ sogojugu bɛɛ lajɛlen fagaba ye, n'i tɔgɔ ma kɛ kariba ye, ni namara faama tɛ. Aa kabako. N'i kɛra soma dumanba ye, mɔgɔ faga soma, walima ka kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen mako dilanba ye, n'i tɔgɔ ma kɛ ko fonisere, i ni ne tɛ. Nin tɛ ne ka miyanka kɛ tana cɛbali nalen ye wa? Ablaye Danbele kɔni ko dɔ bɛ dilan sisan. Aa kabako. An bɛ to Welesebugu kelen na yen. An ma munumunu kɔni ka segin kɔfɛ dɔɔnin. N'an sera Marakɔkaw fɛ yen, an b'an nɔngɔnma kinibolo fɛ ni ka taa Degankaw fɛ yen. Degankaw ka seku bɛ yen, Bakɔrɔba ko ne ko k'a Tarawele Turamagan ka somaya kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ o la, ka tila ka na kɛ Asizu kurannen ye kɔni, seko don bi. Ah, an n'a denkɛ mankaran kɔnɔ, an b'u fo yen bi. Mahamadu Kone, i dansɔgɔ. Mɔgɔ man ca. An tɛ segin kɔ dɔɔnin, an ka taa Bagakaw fɛ yen. Baga Mangara denkɛ bɛ yen, Faku Kante. An ka taa Semana. Semana Yaku dalen bɛ Semana kɔnɔ. O tɛ ɲɛnama la bi, o bɛ su la. Ni y'i da falen o la bi, o bɛ ko dɔ dilan i ye kɔnɔ. O su bɛ ko dɔ dilan i ye kɔnɔ. Ni ne tun y'o dɔn fɔlen ye, n'i ma Semana Yaku ɲɔgɔn bɔ dɔnni nɔ Seguba Tarawele bolo, a t'i gɛngɛ ni nin jurusen ye kosɛbɛ. Ayi, e ma ye a bɛ Kiriba Sedu nɔfɛ wa? Ba Jɛnɛba denkɛ kɔnɛ. Sumaworo gɛnkurunin. Ah, taa yɔrɔ man ca, kuma man ca. Semana Yaku dɔgɔkɛ dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ yen kɔni. N kɛ karamɔgɔ Viye Dunbiya kɔnɔ, o de kɛra namara faama fɛ kɔnɛ. Ko ne ca kɛcogo yɛrɛ de ka d'ale ye, dusukolo min bɛ ne na, ko n bɛ ka farafinna lɔnni in darɔ bɛɛ, k'o de ka d'ale ye kɔnɛ. Ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye, a barika dalasi 2000 namara faama ye kɔnɛ, ko tɔgɔ sɔgɔ ko ne ko k'a Dunbiya fakɔli kuma ni fakɔli daba kɔnɛ, koroma man ca. Sedu ko ne kana nin fɔ kumatigi bɛɛ fana, kumatigi bɛ na mankan. Ayi, Seguba Tarawele, n'i y'a kɛ ka kumatigi bɛɛ baro, walahi i bɛ maloya. N'o tɛ, don min na i ye nin ta ka funankɛnin fitinin dɔ sɛgɛrɛ, o don o kɛra Bakari Sangare namara faama ye kɔnɛ. Sunsunkɔrɔjikaw ka makan kɔnɛ, a barika o kɛwale la kɔnɛ, mɔgɔ man ca. Toro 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 ne ka toro ma sokɛ. Dansɔgɔ. Toroba san yɛlɛma sera kɔnɔ. Amadu Ture ko Toroba san yɛlɛma sera. Kɔmɔ kɛsilen yɔrɔ caman. Aa kabako. Ka su kelen kɛ o diyara i la ten. Sedu ni ne den ninnu fana fɛ ne ka k'i ba wele. Kabako. Ala ka lahara sɔn sumaya ma ye. Amina. Manabugukaw fɛ yen bi, Baba Dunbiya bɛ yen, an b'a fɔ ko ne ko k'a ni kɔ. An bɛ taa Laginɛ bi. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dangakɔrɔ kɔni, ne ka koromakɛ bɛ yen, Numakan Dunbuya kɔni, Saramusa denkɛ kɔni, Nankolon ka daga jinɛ bɔlen b'ale ye kɔni, kɔmatigi ni kɔntɔrɔnba tigi ye kɔni, ne ka numukɛ bɛ yen kɔni, Sanasi Balo, denkɛ Sedu dalen bɛ denkɛ. Karamɔgɔ Vieux Samakɛ o bɛ diya n ye kojugu ni Ala sɔnna a ma o don o bɛ diya n ye kosɛbɛ. Ba jɛnɛba ka dangama. Ah kabako. Ba jɛnɛba ka na ni kun le bɛ ni ye. SMK y'a partager kosɛbɛ. Edi le béni de Dieu. Burkina Faso Edi le béni de Dieu. An b'a fɔ bɛ ka Burkina bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la ye kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ Burkina donso bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'o fo ye kɔni. Union nationale des donso du Burkina Faso n'a ɲɛmaaba ye karamɔgɔ Ali Konate hɛrɛ kankala tigi ye kɔni. Aa an b'a fo k'a ka donsodenw fo o Burkina Faso kelen na ye bi n bɛ taa Lomana Lomanakaw ka Isa dalen bɛ Lomana ee Jafɛrɛ ɲinɛ bɔra ale ye Worodarakaw ka Saka Tarawele dalen bɛ Worodara kɔnɔ awɔ Saka Tarawele kɔni aa Bobo Julaso kɔnɔ yen Seguba Tarawele a ye masajuru in ta ni ka Burukinakaw ka laji Jafɛrɛ laji kɔni ni k'ale sɛgɛrɛ kɔni o don a barika Seguba Tarawele ye katikati la kɔni ka boli ka taa da mankɔni fɔbara la kɔni o don namara faama ne tun bɛ kɛnɛ kan Edi le béni de Dieu e dansɔgɔ sa aa Burkina Faso yɛrɛ de ka di namara faama ye ne ka Bɔkari cɛman bɛ min bɔrɔfin jinɛ tigi ye kɔni Burkina bɛ don nka sigilen don Kɔnɔwɛrɛkaw fɛ yen Buwakɛ mara la kɔni Jinɛba ka den kelen bɛ nin ye Kabako Lecha Mumuni a bɛ Burkina Faso kaw fɛ yen kɔni Seguba Tarawele terikɛ don kɔni Lecha Mumuni kɔni Mumuni sanu de ko don Ba sumuso kala bɛ nin ye Nin ye masajuru ye a tura kelen biɲɛ wɔɔrɔ o ye balo ye dansɔgɔ Seguba Tarawele bɛ den kɛmɛ min nɔfɛ ni ni ma don ne sera kun ma taa somaw ka bali ko ayi Bolokɔrɔ Sedu terikɛ dɔ bɛ Burukinakaw fɛ yen ko Laji nka jama ɲinbaga de ko don sanuwulen ɲinbaga de ko don juguw ka bali bɛ ne N de ye masajuru ye Amadu Ture ni baro bɛ cun ka sumaya de a tɛ girin girin wa a tɛ boli la fana e ma juru mankan mɛn a bɛ k'a fɔ de ko nin ye masajuru de mankan n'a ye juru teri juru de bɛ k'a fɔ ko nin ye masajuru de mankan ni ye kunkɛla sokɛ e y'a la bolo ɲuman kan wa Kumaw ye mun f'i ye dansɔgɔ ni su sera ɲɔgɔn kuma ye ni jinɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɛ tɛ mɔgɔ tɛ fin na ayi fo subaw fanda yɔrɔ kabako jeliba dunun baro sɔrɔ ye dunya tan to yɔrɔ ye siga t'o la ni su sera nin yɔrɔnin nɔ boli bɛ mɔgɔ bolo a bɛ jelima bolo boli tɛ mɔgɔ bolo a bɛ jelima ee jelima sɛgɛlen jinɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ kuma jelima ale fo k'i K'i sen kɛ ka dɔ ci i tɛmɛtɔla tama bɛ dɔ fara. Karamɔgɔ Vieux Sangare ni ko. Ɛɛ Seguba. Ee. Gɔni fɔ Sedu. Sedu ko kuma man ɲi ne da. A n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na sinon n bɛ se ka fɛn fɔ a kan a tilefɛma n'a sufɛma ne bɛ se ka dɔ fɔ a kan. Siga t'o la fiyewu. N bɛ fitinin tigɛ i ɲɛnɛ dɔrɔn daɲɛkuru fila o kɛra ne ɲɛ ɲɛnɛ a kɛra dugu min na bɛɛ bɔra a kalama na a kɛra Dagabo an taatɔ Dagabo ne taara n tɛgɛ ma k'a fɔ ko ni n ye n da a kɔ ka Dagabo ko n bɛ cɔrɔ ko bon hali ne bɛ sa ne bɛ taa nin saya kelen na ne tɛ bɔ Sedu kɔ ah bon mais ntori bɔra don i b'a fɔ ko bɛlɛkisɛ ka bɔ ntori rɔ k'a kɛ jakuma ye jakuma ye gbɛsɛngbɛsɛnnin ta ne jɔlen ɲɛnɛ ka don bon kɔnɔ ka a dontɔ kɛra kamalenkɔrɔ ne ni Ala cɛ n jɔyɔrɔ dɔn ne ɲɛ y'a ye kabako fɔli kɛ Sedu kun fɛn fɛn ka di y'a fɔ kuma de man ɲi Ala ye ko dɔ kɛ sanfɛ gɔnifɔ kɛnɛ a ka di ne ye sa e n'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko dɔ kɛnɛ kan sa dansɔgɔ Kuloma jɛnjɔn bɛ ten ka bɔ tagama barika Dagabo Dagabo jancow ma diya k'i wele janfa la Dagabo i taara janfa ka Dagabo hali n'i nana ko jelima tɛ nana ko an ka taa ban n dɔ tɛ sa dɔ kɔ ayi janfa tɛ o Sedu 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 Dagabo baro ma diya dansɔgɔ Jabate Basi i ni ko Bɛlɛkisɛw ma mago dilan jakumaw ma mago dilan wuluw ma mago dilan Dagabo o si ma foyi dilan a tora toro banba jirijugu feere ta la kɔnɔ kɔrɔ keriba de e ye tɔgɔ ta ka na n'a ye o kɛra kɔmɔku dɔ ma to Dagabo ayi dansɔgɔ Amadu Ture a bɛ ka janjo min baro kɛ nin ye janjo in a kɛra kosɛbɛ nka a fɔra de ko n'an bɛ kumatigiw tantu k'an ka tanu ko ka dan sira la dɔɔnin nka o janjo n'o jarila kumatigi minnu ye janjo caman kɛ ne janjow diyara u la kɔni Balakɔrɔ Sedu bi wulada in na an b'a fo Amadu Ture ni Ala sɔnna ma an bɛna baro kɛrɛnkɛrɛnnen ta ne dankɔrɔba in kan kɔni Balakɔrɔ Sedu kɔni yanni sanyɛlɛma in cɛ kɔni o don an bɛna an dan don a ka janjow la a ye janjo minnu ni janjo minnu kɛ kɔni ala an da bɛna se a fa Kiriba Kiriba ye janjo minnu kɛ a ko ne fa jo hali n'an ma se k'a bɛɛ fɔ an bɛ dɔɔnin dɔɔnin f'u la mais n'a don sera don don Sedu i ni jama a ye taa ɲɔgɔn fɛ ni kalanden bɛɛ a don sera don min da o don sera u taara an kiri don an ka taa sina kɛ a kɛɲɛnabaga baden o don kelen pe a su cɛ minɛ kɛnɛ ka bɛɛ kɔ ka di kuma bɛ ɲɔgɔn na kɛra bɛɛ ɲɛna lahara ko tɛ dansɔgɔ a ye jeli fɔɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ ni da o don fɔ bi hali ɲinan ka sanyɛlɛma bɛ kɛ n'a se kɛra an ye san o san Segu ni Ala sɔnna ma ni Sedu kɛlɛw sɔnna ma Segu ne bɛ taa Sedu de fasa da n yɛrɛ ɲɛ ɲɛna Sedu kɛnɛ kelen kan i dansɔgɔ i y'a faamu wa nka o bɛ Sedu de bolo o tɛ ne bolo o bɛ Ala bolo a Sedu bolo Ala sɔnna. I dansɔgɔ a bɛ bɛn ni Ala sɔnna a ma Edi le béni de Dieu a diyara n ye kojugu ni ne ye masajuru ye kɔni i ko ko cɛw ka di i ye ko kɛrɛnkɛrɛnnenya na ko namara faama yɛrɛ fana de ka di i ye a diyara n ye kojugu I ni fɛn segin bɛnna si ni si tɛ fɛn kelen. Amadu Ture, an bɛ bi baro bila nin yɔrɔ in na yan. Nka yan'an ka bɔ baro ale kɔnɔ, an bɛ segin a kan yarɔ. Bɔlɔkɔrɔkaw ka sanyɛlɛma bolodalen don ni ka bila nin kalo in tile 25, ka taa kuncɛ tile 27 sufɛ, tile 25 sufɛ ka dugujɛ tile 26 la. O na kɛ komako ye i n'a fɔ laadala ko la. Tile 26 sufɛ ka dugujɛ tile 27 la, o fana na kɛ komako ye. Tile 27 sufɛ ne ka dugujɛ tile 28 na, Seguba Tarawele, mabakaw ka jurufɔ kɔnɔ, afuden kɔnɔba, ale bɛna t'i tigɛ bila cɛjuru la ka k'a fɔ bɔlɔkaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnya Bɔlɔkɔrɔ ka donsoden ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin, i n'a fɔ Kiriba n'a bɔnnaw y'a laɲini cogo min na, Fajuna dɔgɔninw u y'a laɲini cogo min na. San o san u b'a kɛ ten. Nka komako ni fɛnw mana ban, u bɛ donsow yɛrɛ fana la nisɔndiya kosɛbɛ yarɔ. Ni Ala sɔnna a ma, fɛn caman bolodalen don ni sanyɛlɛma in senfɛ. An da bɛna se u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ni kumaso in kɔnɔ yan. Yanni a don cɛ, an bɛ foli ni tantuni waleɲuman dɔn an b'a di Buguni a n'a nɔkandugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka somaw fo, ka domaw fo, ka wayibaw fo ni ka jinɛtigiw fo. Jɛka baara tun ye damu ye Aba Jakite, musow ka Aba, ka taa se Amadu Ture ale ma, olu tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Arajo Arc-en-Ciel cakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Réseau Mamelon ni arajo Arc-en-Ciel ka taa ɲɛmaw kungo kɔnɔnaw la, réseau Mamelon ɲɛmaaba Elhaji Bekayi Kɔnɛ, ni waati n'a tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ fɔ Bamakɔkaw fɛ yen, Bugunikaw fɛ yan. Nɛgɛ karafe ni kuma galama, o tun y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare Namara Fama. Jigiya min tun talen bɛ ne k'a sigi association jigiya bulon maaw olu kɔrɔ, Sɛki Umaru Tɛnbeli a n'a ka cɛdenw, Sedu Alifuseni Konare, ale furumuso y'an sɔn denmuso. An taara o denkundiw kɛ Bamakɔkaw fɛ yen bi. An bɛ dugawu kɛ den ye, Ala ka den in balo ka nakan diya, ka fama mɔ ni ka bama mɔ. O mana tɛmɛ ka bɔ yen, association jigiya bulon maaw ka festival belebeleba min ni a bɛ boloda san o san, san 2025 ta k'a fɔ a sera, ni Ala sɔnna a ma, février kalo tile 20, 21 ka taa kuncɛ 22 la, Bamakɔkaw fɛ yen, palais de la culture Amadu Hampâté Bâ kɔnɔ, festival a bɛna lawaleya. Nka ɲinan ta kɔnɔ, k'a fɔ tasibilaw kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛna ye a kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya na Bayaden Madu Sangare, Tuba Sedu Tarawele, ka taa se Ɛnza Kɔnɛ ale ma, mɔgɔ ma Bajan Bagayogo, k'a fɔ ka bɔ Mandenkaw fɛ, ale tun ye donso duman ye, karamɔgɔ yiritigi Burama Bagayogo, Kalaban Burama, k'a fɔ ka taa se ale yɛrɛ fana ma, u bɛna ka taa se Marakalakaw ka Kisidunu Dawuda Yatara, jalakibali Sitanɛbugu dugutigi, n'ale fana tununna ɲinan, yɔrɔ k'a fɔ u bɛna tasibila kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ ka ɲɛsin nin dankɔrɔba ninnu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Wele bilalen don Buguni a n'a nɔkandugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Kuma la gasi tɛ ban. Ni a y'a sɔrɔ namara faama ne donna maa min gasi la, an bɛ hakɛto ɲini kɛ o tigi fɛ. O k'an to denya ye, a k'an to kɔntɔrɔn ni sanni ye, a k'an to manimuru ye. Ni Ala sɔnna ma, sini nɛgɛ kanɲɛ 13 waati, sini kiri, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kumaso in kɔnɔ yan. Aw ni ko, aw dansɔgɔ ani ta ani wele. Kɔrɔkɛ den ne Salifu Samake, n bɛ Sedu Jansa tafe saba ka